samana ke mabwanga je kaselinyo amin ala ka hina tabawla amin ala ka yafakuma amin yere ka yafama ku wallahi nya fara baranyonya yere kamo nya fara ho o dem sene ala ka kema koroy amin ya rabbi Antoine Moribo katase janjuma sa awo Isa Kabaw awo Nabilaw katase baranyon to ma awo mi baranyon to bela jeli ayam boyan ala ka boyan amin de biayo dem sene ala ka kema koroba amin al murbo sanu ko bala ay dem sene ala ka kema amin ay do lamne ando an zo la dable awo an buranu ka foga wali mondom buranu awo wa ba ka ko len ngoni ni ma fo ngamalati be wuli obike Antoine aleni Nabila Sugoba manga sukaroye nta do fek ngokundo a forade ko ne de nta do ba che he ko jagwate sugaro die buram wa neta jagwe ayde no kera ami wole kubé dala kubé jme e kubé lage e sugaro die jagwe wa isa re ka ngana ni ka sukaroye e chogodi awo isa ka ba kon e chogodi nyingal dugo ma debita ala no amana ke chogo cho beba do sungoro ngoni ngera anya ke ga do no ni isa ka ba an segoni na ndama jirai nga warba kunte sina awa danyogo o yen dogom so rere woni nga surunga teme isa ga e kodi awa danyogo ne ga surunga teme isa ka ba amake jojo do isa ka ba nganga ne ka sukoro dia nga masukoro e kodi ame jagwa fana Nabila Sugoba nga sugaro mai abo na kumfara ko katika beka na ijo ko ni mana ikado katika data ko fo beka na ka fo katika beka na fo ko sugaro joni afo ku ga tata nga ujaru ere nu taruta ubeka min ku ye ka deundu ma katla ku dususma ku ka so jo no do asimbe kati asimi ama sugaro dia flode ndo am so babulu koy lala babulu koy no do asima akuduna sugala de sori Ibrahim amona ke chogo no de do aya fo asimi ko masugaro yi emburande wa sori asaba ka pajila ko bonne fête à mombo sa famille awo sombo asumu ko ale kale jalo ko asumu so jalo lala jalo ko ya ale ga mo na kariya de damne ne amana ke chojo asimi kama ngasugaro yi aya fo asimi ko kama sugaro di abrana ko abada ko chugudi abana yusu ikado ame ala foka wala nyumando minyi ikado sungalo kone ale temena nyumandemena ikado anye bato mun ka kono amanyi ala fala ka bato nun bela jele mine angon na ikado selfijini ngoni ngeni watina yusu ikado kuna funi ni awati ka bela jele foka bela jele wala nyumando ko bela jele sambe radio partenaire ikado ku barakelo bela jele foku wala nyumando mimi talike bengana kerwani andeli dambe a barakelo ku foku wala nyumando ku sambe dijeni ngaw fe radio dambe ben dijana ga chedo ambe same foli ta ka nyesi dijeni bela jele moni watina u ka ladira la ka na mesanga ani watu bela jele la radio yere ko si samara la benge jangine ka foninga a wale nyumondo ka radio yere ko barakala bela jele foku sambe faso kanu abe wele sebuku kofo kolo karamuni watina ambe a foninga a wale nyumondo ka sambe anaka flamuso yusu ambe ka do wele sebuku ka bela jele foni watina u ka ladira no ka lameli la sanga ani wati ka to ka an suganti ka do amu fu ka timna janu ka wuli ka jola Danaya FM abe ikado ka fo kenyeba ko fo flake sarama no be bujalo ko fo ka kenyeba ka belajele sambe nuku wala nyumondo ku fo ka timna janu ka wuli ka jola ni wati na do ka la ala namborai Naro FM ambe ka do pasteur fo ka sambe Musa Traoré na fro muso amu fu ku wala nyumondo Naniko FM abe selenge ko fo Mamadou Dumuya ka sambe ka selenga ka bela jele foni ngu wala nyumondo tiendugu la mebbo abe kareri konna ko fo Isa Kaba Burange Amadi Danyo ambe ka do afoninga a wala nyumondo ikado ko kare kono kaleri kono ma bela jele sambe radio Daka abe maraka kungo ko fo ka maraka kungo ka foningu wala nyumondo ku sambe ni sangada en kono na yusu ambe ka do ka fo Mamelo FM kebila ka barakela bela jele foningu wala nyumondo ka kebila ka bela jele sambe ni wati na lagarebe nege kara Facebook ko bamba bulo amba foninga a wala nyumondo nambora amita tamaninga o fe
radio Mamelo a barakɛlaw k'u sanbɛ i ka dɔn nin waati in na ka tamani bɛɛ lajɛlen fo k'u sanbɛ Yusu ma ɲɛmaba yɛrɛ n'u bɛ Mamelo ɲɛmaba ko fɔ Bekayi an b'a fo nin waati in na Tisa FM kɔnɔna na k'a fo ni ka wale ɲuman dɔn k'a sanbɛ i ka dɔn ka Sikasokaw fana fo ni k'u wale ɲuman dɔn k'u sanbɛ i ka dɔn nin waati in na Yusu Al Takabdum i ka dɔn a barakɛlaw k'u fo ni k'u wale ɲuman dɔn danti i ka dɔn foli min na Yusu n'an bɔra ye an bɛ i ka dɔn ka fɔ Islamique n'o bɛ radio Islamique ko fɔ a barakɛlaw k'u sanbɛ Kolokani a bɛɛ i ka dɔn Bɛlɛdugu ko fɔ Yusu Mayiga an b'a fɔ k'u sanbɛ Yuwarukaw fɛ an bɛ jaabi do dɛ i ka dɔn Yuwarukaw fɛ Aba FM a barakɛlaw k'u fo k'u wale ɲuman dɔn Mamadu n'a ka cɛdenw an b'u fo ni k'u wale ɲuman dɔn k'u sanbɛ nin waati in na radio Wan Tomiya ko Tomiya ka bɛɛ lajɛlen sanbɛ radio Royal Miseni ko Miseli ka bɛɛ lajɛlen sanbɛ Yusu an b'u fo k'u wale ɲuman dɔn u ka timinadiya n'u ka wulikajɔ la radio Dɔnba Karan ko Karan ka bɛɛ lajɛlen sanbɛ an ma ɲinɛ Zumana Keyita kɔ an b'a fo ni ka a wale ɲuman dɔn u ka timinadiya n'u ka wulikajɔ la Njiba FM a bɛ Kati Falajɛ ko fɔ a baarakɛlaw k'u sanbɛ nin waati in na Zoom Africa Alesko n'a ka cɛdenw sɛbɛnnikɔrɔ wɛrɛda la an bɛ sanbɛ foli ta ka ɲɛsin ka dɔn Zoom Africa baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma k'u fo ni k'u wale ɲuman dɔn u ka timinadiya la MC La Joie an n'a ka cɛdenw 88.5 an b'u fo nin waati in na ni k'u wale ɲuman dɔn k'u bɛɛ lajɛlen sanbɛ ka foli ni tanuni ta ka ɲɛsin radio waati ni baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma i ka dɔn Ɲɛna Ganadugu min bɛ tali kɛ Ibrahima Jalo la k'a sanbɛ nin waati in na an bɛ sanbɛ foli di Ɲɛna k'a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma Hakaja Ganadugu k'a bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn bɛ yen n'u sɔgɔlima nin waati in na an ma ɲana i ka dɔn radio Njɛlɛnin kɔ a bɛ Segu ko fɔ Baba Mayiga Makɔnɛ k'u sanbɛ nin waati in na Yusu e ni ne an bɛ studio Bami daw kɔnɔ an bɛ Bami yɛrɛ fo ni ka wale ɲuman dɔn k'a sanbɛ Tarawele a ne ba bɛ Segu wa a bɛ yan a bɛ yan a bɛ selicinin kɛ Bamakɔ de an b'a fo ni ka wale ɲuman dɔn n'a ka jelimuso don Ami an b'a fo ni ka wale ɲuman dɔn i ka dɔn danti Banankabugu Bamindaw awɔ Amindaw awɔ an b'a dɔn fana awɔ ale a bɛ wajulu dɔn kosɛbɛ a b'a dɔn ani nɔrɔ sunkalo nɔrɔ awɔ o jɛmukan u ka jɛkulu nana awɔ a tun bɛ ka kuranɛkan dɔw fɔ tiɲɛ la i b'a dɔn k'a fɔ a kɛn bɛ ka kuranɛ durusi don o don de i k'a dɔn wulikajɔ bɛ kɛ u bɛ taa kalan kɛ dawula duba kɔnɔ awɔ musow bɛ taa fara ɲɔgɔn kan ka kalan kɛ sunkalo nɔrɔ kɔni kɛra sababu ye k'a dɔn faamuyali caman kɔni ka kɛ ka kalan nege don caman na ala ni a laseba n'o ye Yakuba Jabate awɔ Lajɔsi a ka fɔla k'a bɛ min ye kalanden fɛn fɛn madarasa fɛn fɛn n'olu yera kɛnɛ kan sunkalo in na a b'u fo ka karamɔgɔw fo minnu nana an dɛmɛ kow la n'u tun bɛ wajulu kɛ k'a b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn an karamɔgɔw n'o bɔra ye min ye awa k'a dɔn madarasa ni awa musokɔrɔba kalanyɔrɔ minnu bɛ yen ani cɛkɔrɔba kalanyɔrɔw k'a b'u bɛɛ lajɛlen fo lasi ka tele ɲɛma arajo sotigi ni teletigiw yɛrɛ Daramani Aliyu Kɔnɛ ka taa se Marakacɛn daw ma n'o bɔra ye tele directeur arajo directeur tele directeur Zakari Fɔnba arajo directeur Moribo Sanogo ka taa se k'a dɔn arajo baarakɛla bɛɛ lajɛlen k'a bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn bɛɛ y'i bolo don sunkalo in na walasa jamukan in bɛ taa ɲɛ an b'u fo nka a bɛna ta i kɔrɔkɛ a ka gestionnaire ɲana i kɔrɔkɛ seli Mali bɛɛ Isakaba non a ka gestionnaire ɲɛ b'a la télé la a ka gestionnaire a ka gestionnaire de i b'a dɔn walima gangster de don gestionnaire ale tɛ gangster i b'a dɔn nin bɛ brodé cogo min na ordinateur a tɛ tɛmɛ o kan ordinateur de bɛ nin u bɛ nin don machine na dɔrɔn ka a fɛ ordinateur la a tɛ hali miniti 30 sɔrɔ awɔ miniti 35 a dɔ bɛ sori san minnu bolo ka dɔn ala sikursiri kɔnɔna na fɛn in kɔni a cɛ ka ɲi baasi tɛ la kɔni mandɔrɔ ci tɛ i bɛ n ka samasɛmɛ fɔli fɔ Bayini ye n'i ye samasɛmɛ fɔli kɔni fɔ cɛ ye i k'a dɔn k'a fɔ ko k'a lase a muso ma ni cɛ sera k'a bolo don o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la ka jansa kɛ n sen tɛ juru la n bolo tɛ juru la n karilen don n tɛ ba kelen ye bara kɔnɔ n'an jiginna n y'i sɔn ba o caman fɔra ne de m'a f'i ye n delila ka dɔ f'i ye n ma wari di ma n hakili t'o la ne ma ba kelen d'e ma e kuma ba 2 fɔ wa
nya fo doro ma di do mo asura embargo damne na nya divisé par deux. No tembolo jale do de. La yo sereko a chena muso demsa ani makoroba bela jele same ya rabbi ala ka ando nyaay ambe fe mi nguna no ye chakero nye no renwe ya rabbi ala ka beni kila sabati ala ka nga barake yoro nyirwa la se anganu ma na mfle baw ku bela jele same ali bi awekado ukande beni dowe ni ko jege na mbolo ukande me ninga latle o mi ni andandugo de mado ami flide ma ukalatle ma lajosi kuna foni folo ne ba de bololo ka mo ko kanga na nyino luko bololo mi Facebook ke no swana machine ko jien kuna for ni tra anaba do no do bololo no ko kite bololo indi do ay bololo ka folere moy edala edda poso moy ala fana bololo anda do abora romi parce que ni ma farati ma do femi foli mai femi gorodo naga ko wore ila ba ni mi yere ni bi ma wore ni ay wala ka nguna ja yusu ka do ka mamu be no be kanaja srafe ni watina amu foni ko wala nyumondo o gafe chama ma bo ngai mu soro anu kuro ka di mo la dira konnana o yusu amadam ne ni esoro ikado alip manembe lesoro kuma be feminga o yeselchini ako franje fanga manyema no be colonel Asim Goita ko fo o ka ko ni ikado wele bla faso de bela jelemo angantike di nyoma beni clear kase salata ani nyonje wala sa jamana ka se ka abonogola ko minye ikado seli ko ni jigile seli fuga jigile o ko ni utike di nyoma ka yafa di nyonfe seli yere uye kado aselu kemi yusuka kera kado kuluba fasirike ba no betali ke bemba ble dumyala ale ko ne ajira ka fo ko alislameu ko lu ye seli fitini ngoni aseli ka kera karido fasirike ba ko seli mbe munjira ka be ikado ka fo esungalo kuncheli yusuka bo jira o semfe ikado ladala klena ko ladala klena ngani zenta akara kuluba de yakli be sa ngunda lawa ani misi babla fula nata nan de keleke misi babla la de no te maka bo jamana ka ta muruga kibe preja sogo ni zengole sanguta nanzaro ba no feta jugo mina ologa strate misiri ko la ko asimo yodo ajoro de asimi ikado ani gouvernement yusu to ikado ku ko ninye ukaseli ko ninge kuluba o misiri ko ngonna na fasirike ba mana ako mami mbe ikado akene kono Asim Goita yere pembe mimbi talike ikado gouvernement manyemala premier ministre no be sogal ku gala maiga ko fale pembe ale krefe ma chama pembe yusu ina fo mimbe talike sente manyemala olu ikado ani ministre chama mba olu ko ni pembe wala sa kaseli ngoni nke yusu fatirike ba ko minye ikado Abdraman Touré alimami no be kulba almami ko fo misira almami ale ko ninye ikado Mawla Seli o ninga ala ko ni deli jamana mi saka bobo lo chobna franje fanga ninga do beka do baka ayi ani ikado sababa be saka ben jogo mina yusu o Seli kunjele koroko ugarla nywana ikado ku tigade nyoma aywa baranyo nya kagele amman tigade nyoma akaya fama o ma be saka do maga shela ka so ma ba kalamo ambe ya fadeli nyuan fe ko ganja fa nyini malde bela jele fe mali kono ale ni mali koka Asim Goita akoka be ala foninga wala nyumando nga ayusuka hakilbe mamuna ni watina o ye faso do yede faso do ka do wati gele kono o yusu benata ukoni sona yusu ku yere breben aka beni ko yere tabole no te sidao ale ka nyangeli koni mbe anga ka dugunde mashila ayi soni sigo ko koninga ako mamumbe no lube baraba to gla ka ko ala ka no ga ku uye faso kono ale ni faso koka faso de mumbe ko ala ka yirwa ke fanja mango ni ve minyi ka do Asim Goita ayeni pmainvo nga ka ba soni sigi fengele minga wati nga gelenga niya anteke di wati enyo ama anga fero bela jere sigi singa jamana be se ka bono wala chugo mina ko de kamo bibina tige di nyo ama ko nafaka bo kosobe kerefe ko nunu ango dabla jamana nga se ka yiriwa konote ko jamana fenfe be no be gela kono bi o bonogora wana sa ka bonogola ko be gela de teme folo ka so ka bonogola akoni soni sigo oko koninga o ka faso don fo ningu wala nyumondo o ka chesiri hal nasro sida o jamana ka nyangini ba anga yusu kambe kam bere beni ko were tabulo koninye o ka koni mono o ngale koni be bela jele fo ka bela jele wala nyumondo bela jele yere dilimi nge jamana ko konna o ka mo fo ningu wala nyumondo ka fini tugu fo mu fona be nu ban la kana sana ani watu bela jele la mum bina kele kero la bada bada dali ko no ya
olu ye o somo k'u fo i ka dɔn k'Ala k'u sɔn i ka dɔn limaniya kɔnɔna Yusu an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan ko hakilina min dara sigafɔ kɔnɔna na u n'a fɛɛrɛw sigi sen kan walasa k'o kow lawaleya dɔɔni dɔɔni an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan seli fitinin baaraw kɔni kun cɛra i ka dɔn ka don ɲɔgɔn fɛ yen ni ka taa dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ka i ka dɔn jamana in fana ka dɔn ba k'a ye an bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ cogo min na. Fête des Ramadan, le président de la transition appelle à l'union sacrée autour du Mali, autour du pays. Voilà. Akoni mata misribala. Kado. Santa mabangono. O kara koy. La Josi. Ne. Ni le sorbla ne be événementa min ye karamɔgɔ Safo Safa la si o fɔlen kɔ ka ban an nana ka na a bɛ k'a dɔn jɔko fila in jeli jɔko fila in jelilen kɔsa alimami ye a bɛ k'a dɔn min ye laadalako la seliw fɛ awa min ye n'an tilara seli la alimami ye a bɛ k'a dɔn o bɛɛ a bɛ k'a dɔn kutuba kɛ min ye a bɛ k'a dɔn hali ni juma tɛ nka seli awa don kɛrɛnkɛrɛnnen don a bɛ kutuba kɛ lajisi awa k'a dɔn kutuba aw k'a dɔn alimami a y'o bɛɛ lajɛlen kɛ min ye an kɔni jɔlen an bɛɛ lajɛlen taara n'an ka tapi ye yɔrɔ jumɛn aw k'a dɔn min ye palais salle de banque min bɛ yen min ye aw k'a dɔn Asimi Goyita ale tun bɛ yen ka taa fara aw k'a dɔn Choguel Kokala Mayiga kan ne k'a dɔn n'ale gouvernement maa ɲɛmaa ye ani aw k'a dɔn président du conseil de la transition min ye aw k'a dɔn maa ɲɛmaa fo ka taa se aw k'a dɔn ministre des affaires religieuses et de culte et de coutume ani aw k'a dɔn min ye président yɛrɛ ka cabinet maaw ani awa maa minnu bɛ yen n'olu ye alisilamɛw ye n'o ye jamana wɛrɛ lasigidenw ye ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan baraka ye min ye aw k'a dɔn an nana ka na seli kɛ seli bannen laasi n yɛrɛ jɔlen kun do fo kɔfɛla na kamera ma ɲewu hande way baara ɲɛna Lajosi min ye aw k'a dɔn awa min ye kutuba bɛɛ lajɛlen bannen min ye aw k'a dɔn jamana ɲɛma Asimi Goyita min cɛ furancɛ fanga maa ɲɛma don ale awa min ye a kumana kuma in kɔnɔna na a ye foli ani tani ani samɛ foli k'o lase jamanaden bɛɛ lajɛlen ma a y'o kɛlen k'o lase sa a ye aw k'a dɔn kumaw fɔ maa minnu n'a bɛ bɛn ko fɔ maa min n'a bɛ jigisigi kuma ko fɔ a ka kumaw la a ye aw k'a dɔn an ka bɛn lase aw k'a dɔn an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma waati belebele ye nin ye min ye ni fanga in kɔni tiɲɛna an bolo ni jamana in kɔni tiɲɛna an bolo nin sen lase aw k'a dɔn a bɛ kɛ min ye ka taa ba 4 ani 66 lase o de kɔnɔna na sa min ye Asimi Goyita ye a y'a yira tiɲɛ don gɛlɛya b'an kan CEDEAO maaw olu ka gɛlɛya b'an kan min ye aw k'a dɔn diɲɛ jamana dɔw ye olu kɔni kɛn bɛ k'u kɔ don an nako ye nka min ye aw k'a dɔn gouvernement na ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa jamanadenw an bɛ se ka lafiya cogo min jamanadenw awa min ye dun ka fa bɛ se ka sabati cogo min ani basigi ni hakilisigi a bɛ se ka na jamanadenw na cogo min na Lajosi min ye transition maa ɲɛmaa ye a y'a jira a ka kuma la a ko awa min ye awa tɔɲɔ ani aw k'a dɔn gɛlɛya foyi t'o kɔ ko ni hɛrɛ tɛ wa jamana si tɛ ko min jɔlen don bi n'olu ma gɛlɛya ye o tuma an ka gɛlɛya k'an k'a ko an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o tuma aw k'a dɔn anw yɛrɛ fɛ yen Kati sa lase aw k'a dɔn min ye ministre min bɛ yen n'o ye Alfuseni Sanu ye ale taara seli so mun Kati ko kuma kɛra yan sisan n'o bɔra yen colonel Sajo Kamara a kana fɛn bɛɛ bila Kati kan dɛ ale fana ye Katika ye n'o tɛ ale taara ka taa seli Kati kangari dala o ye yan dɛ Kati ya cogo di fɔlɔ Kati tɛ anw bɔ an ja ka bilen koyi o ma fɔ aw ye n'aw taara démission signé Kati de Kati Ala Kati ta anw bɔ a t'an yere bilen koyi a b'a dɔn k'a fɔ ko Kati senbilenni koyi fo a k'a dabila de ni min m'a dabila n'i y'a fɔ Kati senbilenni dɔrɔn an b'i ta ka taa ni Kati i bɛ démission signé ne ko soni dɔ b'a bolo ye de wa so b'a dɔn Kati t'an na sira bilen koyi i tɛ sabali n ko Kati t'an na sira bilen o ma min ye colonel Sajo Kamara ale fana aw k'a dɔn a taara seri min ye anw ka dugu la min ye aw k'a dɔn ani ministre de l'énergie et des mines Seydou Lamini Seydou Lamini Traoré
ale fana taara seli Kati Malibugu. Kana bɛɛ kɛ Kati dɛ. Sadio. O selila Kati Kana. Awɔ. Kan kɔnɔ ye. Lamini Seydou. O selila Kati Malibugu. Alfuseri Sanu. Ministre cɛjanba ye. Awɔ. Ministre basketteur. Awɔ. Ale taara ka taa seli Kati Ntominikoro. Kati misiriba in na kɔni. N'an ma a lajɛ ka Ntominikoro ni Kati kura misiriba in bɛɛ la. Décentraliser ka na yɔrɔ tɔw la de. A banna. U k'a lajɛ dɛ. Lajɔ si. San nataw la ka ministre ka dɔ k'u bila ka taa marabolo kɔnɔ an ka taa seli ye cɛw. O de ka ɲi. Bɛɛ ka taa seli faso la. Ayi dɛ ne faso ko tɛ dɛ. Ministre Kemana o tɛ Segu ka yan. Ministre des affaires foncières. Ale Segu ka i b'a sɔrɔ a taara Segu. Ani jɔnni wɛrɛ tun. N bɛ ka to ɲini mɔgɔw fɛ. Ministre minnu ye Bamakɔ olu ka to yan. Déplacement tɛ olu ma. Kɛ pewu. Ala k'an kunna diya. Seliba ma se. An ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan ka taa an ka dugu la. Mɛba. Awɔ. Ni y'ale ka fasiri ye. Jɔn taara Zigana de. I t'a sɔrɔ anw ma wa. Ni Ala sɔnna a ma. An ka maa dɔ bɛna don gouvernement la i fana bɛna kɛ o. Tigɛma na an ma ɲi koyi. E ko cogo di. Youssou Lessor ale kumana mɛ ale bi. Karisa taara Sowaso wa. Kɛ ji wa. Ale selila yan. Dara don o taara Segu ou bien Kucala de. Dara bɛ seli Musa Bugɔ. Ale yɛrɛ kɔni tuma dɔ la Kucala tuma dɔ la Segu a ka kelen fɔ a ye. A ka kelen ta ka kelen bila. Voilà. A bɛ ɲɛ o. Zakaru Fɔma Segu b'a bolo. Awɔ. Cɛ bolo Segu ba kɔfɛ bolo. Ale taara seli ye. Y'a ye sa. Modibo Sanogo. Bangɔni. Olu ka selikɛnɛ la. Est ce que olu Modibo bɛ seli yɔrɔ min na Bangɔni na a tɛ maa 1,000,000 bɔ. U ka ca dɛ. Ala k'an kunna diya. Jamani Fadiri. Youssou Lessor kumanen mɛ a kuma bɛ fɛn min kan seli kɔni jigilen kɔ. Premier ministre Dr Sukali Kokala Mayiga. Youssou k'a kɔni y'a sogo donni ni ka taa samɛfoli kɛ an ka maabaw la min ye k'a dɔn jamanaw mun tɛmɛna jamanaw fɛ mun ye jamana mara ka tɛmɛ Youssou a taara don bɛɛ lajɛlen ka denbaya kɔnɔ ni ka foli ta k'u sɛgɛrɛ ka na i ka dɔn jamana ka bonya n'a ka karama ni ka na jira o la. Youssou min bɛ tali kɛ an ka furancɛ fanga maa ɲɛmaw la ko ni hakilina bɔra furancɛ fanga maa ɲɛma yɔrɔ n'o bɛɛ ka dɔn Colonel Assimi Goïta ko fɔ Youssou a ma k'a kɔ a b'a ko bɛɛ lajɛlen kalamɔ o de kama maa mun ye jamana in mara ka tɛmɛ ka wuli ka taa se u ka denbaya mɔ ni ka foli k'u la seli hukumu kɔnɔna na u y'o ŋaniya siri ni ka baaraw lawaleya fasɛrɛkɛ b'a ko gouvernement ma ɲɛma n'o bɛ Dr Sukali Kokala Mayiga ko fɔ a kɔni taara a y'a daminɛ yɔrɔ jumɛn na fɔlɔ Fili Dabo Sissogo ale ka denbaya kɔnɔna na i hakili bɛ PSP la wa o i ka dɔn o tutigɛ b'a dɔn. Batafe Soumano Aja Soumano fondateur du parti pour la solidarité et le progrès Youssou a tɛmɛna a bɔlen kɔrɔ k'o ye Batafe Soumano a taara i ka dɔn Mahamadou Konate Union Soudanaise Rassemblement démocratique africaine USRDA Youssou a bɔlen kɔrɔ ye a taara i ka dɔn k'a fɔ lɔgɔlidenw olu ka ɲɛmaa kɔrɔ Ala ma hinɛna la n'o bɛɛ i ka dɔn k'a fɔ Abdou Karim Kamara ko fɔ n'a bɛ wele ko Cabral Youssou a taara olu ka denbaya kɔnɔna na ka taa foli kɛ Moussa Traoré général Ala ma hinɛna la a taara olu ka denbaya kɔnɔna na Youssou Ala ma hinɛna Ibrahim Boubacar Keïta fana la ale ni i ka dɔn Soumala Cissé Youssou min ye premier ministre a taara foli kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ka denbaya kɔnɔna na dɔ wɛrɛ tɛ anw ka jamana dɔ mɛ ni nin de ni seli sera an ka don ɲɔgɔn an ka sigi ɲɔgɔn ka don ɲɔgɔn kan lɔbɔ fɛ y'a ye sa denba ɲuman a taara lɔbɔ fɛ an ka lɔgɔlimɛtiri dɔ ko k'ale talen Faransi ko dɔ sigi bɛ sen ka sigiɲɔgɔn fo kama ko u nana ale ka da ko k'ale bɔra ka na fɛn ko bi ye sigiɲɔgɔn foyi k'u nana o la ko ko nin ma an ka jamana kɔnɔ a mɛnna koyi k'an bɛ nin k'an ka jamana kɔnɔ nin b'an fɛ yan Youssou a ko min ye nin ko in bɛɛ lajɛlen kɔni ye i b'a ye k'a fɔ u ye wulikajɔ caman kɔni kɛ n'o bɛɛ premier ministre kɔni ko fɔ n y'a fɔ n k'a taara Kɛnsamugu Fili Dabo Sissogo ale ka denbaya kɔnɔna na o premier ministre i k'a dɔn dugawu don kɔni kɛra a ye i k'a dɔn k'a fɔ maa mun bɛ yen
yusu ikado ka fo ndun ngono olu ya fu ninga awole nyumondo aye ni hakilina min ta ningo olu segere ikado ni jamana reta ka laje bi ma ba mun to ko fora yusu ikado temana sara nyumon ve yulu de kera sabu ya ambe domine ko mi bi jamana be ka sigo boloka o modbu keita no banga ikado ka fo jamana nyama ko fo yusu jamana nyama ko ala ma hinana o yusu ale ka dema ya ko na o tara wolfo bugu bol bana o tara wolfo bugu ikado ka dema ya a yusu se ko kontana ko sobe oni sonja mi metalika furmuso wala furmuso o yusu no be fanta jalo ko fo o ale re ko ni sebe ko ni sonjara Dar Salam ka do ani sonjale abeka shogali fo ninga awala yimando ayeni ngani yaminta ningo lo segere yusu bamako kura Mamadou Konate ka dema ya kono no tara ifana o yu bismillah ni ka do ka fo bunyani karama yusu min bitalika ka do ni ko ngoni ka ni sonja baraka bona ko sobe o yu fo ningo wala yimando o bara ere ka chugo yimana hal nasro atara Haji Ibrahim Boka Keita ko ni fe a ko irena filtrer des essences foi mabo ka kumanyoya la ka foko ko dara keneka ho fema da keneka kumanyoya la o abole ya tara asi 2000 ko nana o ka so ka ta jigoron parala o ka do Amadou Toumani Touré lobo ka do Tanti lobo Traoré Youssou Madame Touré a kwa taro o fe Musa Traoré ataro ikado fumudo fana fe Madame Sissoko o tara ka ta do ko ni ikado durumo we do de ko ni marfa ko ni jati ikado sugal ko gala maigala ikado ka fo ire balomso Assane Traoré ba do joni Madame Sisseke Assane atara badala bugu grand sœur voilà atara badala bugu grand sœur fla et voilà lobo Traoré c'est ma grande sœur sumala muso Asa c'est ma grande sœur atara nu bela jele fe u ko ni se ko ni sonjara u ko ni ma jira ka fo min ye franja fanga ma nunu ye amara baw yusu hakli be jamana ngonna u ko ni u ye folni tanu ta kan yesu bela jele mo ko mali kura be bla o mine kono abana an kan tege de nyoma furugu man nyon cha ko black refe jamana mi se ka bono wala chuo na yusu yusu ni siko ko ni wala sa jamana nga se ka lafia ben kele ya kadara kono na Suleiman Sidibe ama to ni mo ko fe anya sama ka bo ikado le sor kono ka biboli le sor ni alebla la josi awakado na bisabenda tabani mbata o événement alep mané do de mi awakado yorodo be ko yirma nyaso awakado sebe ani awakado sosobe mi togoro ni yoroko fale nona anga jamana de munu zigile be lasi awakado mi nyera la anga wolo matrita baw kalo tlemga an tlemga nu wolomla tlemga ni shege samba flani mga ani fla Giroko volé no ye avocado yirma o favela katase nyaso ani sebe o katase avocado sosobe togoro avocado kalot lemga ani konondo la se avocado minye nyera la niyema ko fale mununya bamba chudo ni yoroko fale avocado minye ani mondoroche kilometre muga ani saba mopti marala la se avocado ni jakulu nuno olu de kumbe avocado minye laje mi nu mena ke ga ala ya ke anga awa minye surasu olu ko ni so mina ni ma ko fale no na a minye ka fo ku no kala laje ke la se awa minye Usman Ima aliasa Abu Arma no ye avocado terroriste Musa Ima o balma ke o douani la josi minye avocado terroriste minye avocado uni o ma ko fale no olu de me laje lagoy la se o laje ko nana minye avocado anga wol masre tabawul la avocado nanga abiyoy amfana ban waso ni abiyoy la josi avocado kanunu ndati udasi le minye pikapu dowe yolu jeni no temena kabwe minye avocado moto chamambe uyo kado katakata nindo mbala lansi uyo fana jeni no temena kabwe minye avocado yoro mimbe no nyaso sebe ani avocado soso be minye kalot lemwa ani konon to
an olomater tabaw lasi wulila min ye awakado yesana golota min ye an ka avion makuluye au sol de an ka avion kɔni bɛ dasili la dongo an ma fulu ye wa awakado avion makuluye lasi awakado min ye tiɲɛ yɛrɛ la an ka olomater tabaw dasili o dasili min ye awa kunnafoni min bɔra k'a ben ni maa kofɔlen nu awa maa caman vaar'o la maa mu awakado ni olu kɔni ŋɛmɛ ka wulikajɔ labɛn lajɔsi n'u tun bɛ ka wulikajɔ labɛn k'u na dangari jamanadenw na diripa maaw ka fɔ la min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye awokado ni min filɛ nin ye u ye maa caman kɔni awokado olu bɔnɛna u ni na ɔ maa dɔw bɛ yen i k'a dɔn u ye tɛgɛ da olu kan laso o de kɔnɔna na sa min ye awokado an ka terrorisme an ka jamana wolomasiri taba minnu bɛ yen n'u awokado ni terrorisme minnu filɛ nin ye min ye awokado base n'o ye ba 103 Gawo la se awakado an ka wolomasiri tabaw min ye u ka wuli ka jɔ an'u ka yɔrɔ dɔnni la se u ye dankari awakado banbanci dɔw la min ye awakado tiɲɛ yɛrɛ la minnu tun kɛn bɛ ka wuli ka jɔ kɛ k'u na dankari jamanadenw na ɔ lajɛ se awakado awa min ye communiqué min bɔra sa o b'a jira k'a fɔ i ka dɔ faama ɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye awakado ani jamanadenw min ye awakado kunnafoni min n'u b'a di o kunnafoni o y'a yɛrɛ lajɛsi nka awokado ni gosili minnu filɛ n'u y'a ta ka tɔndensiw sɛgɛrɛ u ye awokado jamanaden minnu bɛ yen u y'olu ka awokado ɲɛnamaya k'o lakana ma dankari maa si la o k'a fɔ o ka dɔn min ye awa n'i ye kuma wɛrɛ mɛn maa min da a bɛ nkalon an bɛ min fana fɔ finitigiw ye u k'u yɛrɛ sutura ni ka dɔ filimeli kɛli baliya ye an k'o fɔ ka da kan dɛ karisa y'a do ta karisa y'a bɔ ta cɛ n'a ye opération kɛ ka taa fɔrɔn na kɛlɛkɛla i bɛ mun tɛ filimeli kɛ bɔ ka taa caméra ka taa téléphone filmer ne yɛrɛ m'a dɔn i ye action dɔ poser i bɛ taa téléphone mun filimeli ko kɛra sa walahi an b'a ɲini Diripa ma ɲɛmaa fɛ Solomani an b'a ɲini a fɛ nin waati in na u ka fɛɛrɛ sigi sen kan pour mettre fin à ça parce que fɛn dɔ de don anw tɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la fasodenw tɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la ayi fasodenw tɛ yen an tɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la maa si tɛ yen e de bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la ja dun t'i kɔrɔ a ti kɔrɔ dɛ ja t'i kɔrɔ cogo si la o de kama i bɛ bali ka ja dɔw ye ni tɔw y'a sɔrɔ bolo la u bɛ taa monter k'a kɛ cogo dɔ la k'a sɔrɔ an yɛrɛ ma sigi ni min ye finitigiw yɛrɛ b'a filmer ka tila k'a jɔ u yɛrɛ ɲɛda kan fana n bɛ min fɔ Sadio Kamara ye u k'a lajɛ dɛ kolonɛli Sadio Kamara u k'a kɛ n'u ye finitigi ko bɛ filmeli la fɔlɔ la kɛlɛkɛyɔrɔ la a ye mise en pied kɛ a y'a tigi wele ka na mise en pied jumɛn aradiye ka taa k'i datugu parce que a bɛ komi i bɛ ka faso feere ala k'an kunnaja hali mun téléphone yɛrɛ de kan ka ye ka to yen diɲɛ dɔ ne tɛmɛli n'ale ka fasiri an bɛ dabolo min na bi u ka téléphone ye ka to yen u k'a to yen u yɛrɛ ka lakana kama mais i bɛ taa sɔrɔ surasikɛ jɔlen bɛ ale bɛ sentinelle ale jɔlen bɛ ka lakana sabati gendarmerie dɔ da la walima police dɔ da la i ba ye u jɔlen bɛ téléphone de b'u bolo mais là c'est grave e kan k'i yɛrɛ lakana de fɔlɔ sani i ka mɔgɔw yɛrɛ lakana minnu yɛrɛ jɔlen don maintien na a tɔgɔ ye di sentinelle i bɛ sentinelle a bɛ whatsapp la ça c'est pas bon i bɛ yɔrɔ dun minnu don c'est des coins stratégiques e kan k'i jɔ ni marifa ye ɲɛ kan ka kalakala yɔrɔ bɛɛ voilà mais téléphone bɛ e bolo i b'a digi la ni sɛgɛnɛ ni maa min bɛ service la don min na a y'a ka téléphone bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a ka segin dɔ ɲini k'a bila secrétaire bolo fɔlɔfɔlɔ la an tun bɛ min dɔn n b'o fɔ k'an to Kulukɔrɔ cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen Sanogo n'ale tun bɛ na Cɛfala Yusu n'a bɛ wele k'a wele dɔrɔn a ka téléphone a tɛ wele a ka téléphone na dɛ ɲɛmaa de tun bɛ wele ni fɛn ci min bɛ yen o bɛ fɔ yen o bɛ sɔrɔ ka f'a ye mais sisan téléphone bɛɛ bolo a kɛn bɛ marabatigɛ i bɛ bali ka fɛnw ye fa bɛɛ lajɛlen fɛ a k'an yɛrɛ lakana fɔlɔ i b'i yɛrɛ lakana de fɔlɔ ka sɔrɔ ka maa wɛrɛ lakana Yusu an bɛna taa sugu la an bɛ sɛmɛsɛmɛ foli di ka dɔ Kaɲa Aja Sanogo ma nin waati in na an ka musokɔrɔba ɲuman don o k'a ka dugawu ba k'an ye Madame Sall i ka dɔ Tanti Jaba k'a ka dugawu k'an ye an ka sɛmɛsɛmɛ foli bɛ a yɔrɔ nin waati in na k'a bɛɛ lajɛlen fɔ an bɛ ɲa Yusu i ka dɔ Kayi an ka cɛkɔrɔba ale ni mama national Kayi Sibi Kayiba Jabate Kayi Plateau an b'a fo n'o groupe commerce Ablaye Mayiga an b'a fo ni waati in na an b'a fo ka waleɲuman dɔn ka pharmacie croix verte la se awa min ye asipere ni nibakɛ ka t'o kunu gida ye o kaɲi an ka taa sugu la
madame Traoré i ka dɔn Adamu Sisoko an b'a fo ni ka a waleɲuman dɔn Banangabugu la ni waati na maître Demba Traoré ale ka musokɔrɔba don a y'an bonya an b'a fo ni ka a waleɲuman dɔn a n'a denw n'a mɔdenw sabali ne musokɔrɔba in dɔn kosɛbɛ kosɛbɛ parce que an ba don k'a ka duwawu k'a ɲe kosɛbɛ kosɛbɛ a k'a denw ko k'a ka duwawu k'a ɲe lajosi n'an bɔra yen Abdul Karim Kone Abdul Kader Kone n'a bɛ wele ko Sudanais an b'a fo ni waati na ni ka a waleɲuman dɔn i ka dɔn Dante foli min na an kanuba ba don an ka taa ni kunnafoni ye an ka taa ni kunnafoni ye kunnafoni min bolo Yusu i ka dɔn l'essor kumanen bɛ ale bɛ yen a kuma bɛ fɛn min kan o ye selifiniji kunkanko kibaruyaw ye Yusu min ye misi fagacogo ye i ka dɔn kuma bɛ a kan misi kɔni bɛ fa nka min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ a nɔgɔw la Yusu ko de bɛ bila bɛɛ da kan k'o ye faratikoba ye an ka sigida yɛrɛ kɔni ma ko ye fasikɛba ko n'i taara yɔrɔ caman na bi bi in na i bɛ i ka dɔn jeli siminden de ye i bɛ limɔgɔw fofolen a kɔfɛ a bɛɛ lajɛlen fɛ min bɛ tali kɛ i ka dɔn nugu fana o bisilen i kɔni bɛ i ka dɔn ka fɔ o fɛnw de fililen fa bɛɛ lajɛlen fɛ Yusu ko ye faratina ko ba ye a kasajugu fana o bɛ kɛ sigidamaw fana kan Fasikɛba ko kabini ka dɔn sibiri don Yusu nɛgɛ kaɲa 10 waati ko maaw y'u ka baganw fagali daminɛ jamana fan caman fɛ min ye ka dɔn tile kelen boucher dɔw Fasikɛba ko ten les bouchers d'un jour a banna ne m'a fɔ dɛ Fasiri de y'a fɔ ko tile kelen boucher dɔw bɛ yen Yusu olu kɔni bɛna faali kɛ n'u ye faali kɛ jeli bɛ walankata ka taa fan caman fɛ Yusu n'u bɔra yen tuma min na i b'a ye k'a fɔ nuguw ni i ka dɔn n'u ye misibow ye Yusu olu de fana bɛ tonto fa bɛɛ lajɛlen fɛ dimɔgɔw bɛ woyo a kɔ kasajugu bɛ fan caman fɛ ko min ye i ka dɔn u ye munumunusalo kɛ Kalabankura i ka dɔn sigida duurunan kɔnɔna na Yusu i b'a ye k'a fɔ maa caman ye wulikajɔ kɔni kɛ ni ka baganw kɔni fa i bɛ i ka dɔn sow falen ji la fan caman kɔni fɛ nga i ka dɔn so in kun tɛ dɔwɛrɛ ni bagan kɔni fagara jeli min bɛ kɛ Yusu min ye a jeli ye Yusu i ka dɔn k'a ko k'a jɛ nga boucher mun bɛ yen n'u b'a ɲɛdɔn ko caman bɛ wele bila olu ma Fajala Kamisɔgɔ y'o kuma fɔ k'olu farala ɲɔgɔn kan ni ka wari ɲini Yusu tɔntini i k'a dɔn e bɛ nin bɔ ne bɛ nin bɔ a bɛ fara ɲɔgɔn kan Yusu n'a fara ɲɔgɔn kan waati min na i k'a dɔn o de bɛ kɛ sababu ye u bɛ misiw kɔni sa ni ka sogo tila u ni ɲɔgɔn cɛ u ka dɔn jamana in kɔnɔ o de bɛ sigi sen kan kuma caman san o san maa caman b'o baaraw kɛ dɔw bɛ yen k'olu bɛ wele bila i ka dɔn dɔgɔtɔrɔw ma n'u bɛ bagan dɔgɔtɔrɔw ko fɔ olu kana jateminɛ kɛ an kɔni y'o kɛ yan renouveau y'a kɛ an ye ka dɔn bagan dɔgɔtɔrɔw wele bagan fagaraw ɲɛna u y'a jateminɛ a kan ka dun wa a man ka dun wa bana b'a la ni bana t'a la wa u y'a fɛsɛfɛsɛ k'a lajɛ ko an da in ko baasi t'a la k'an ka dun a banna nka Yusu n'i ye jateminɛ kɛ maa dɔw bɛ yen olu ka sira tɛ i ka dɔn bagan dɔgɔtɔrɔ ka na i ka dɔn fagaliyɔrɔ la ka jateminɛ ko dɔw ka sira to o kɔnɔna bagan ka fa i k'a dɔn k'a fɔ a sogo maa kɛ cogo cogo an ka dun dɔrɔn Yusu Seguba ale ye kumaniya jira k'a fɔ ko min ye olu kɔni bɛ baganw fa a b'o ni k'a dɔn k'a fɔ jeliw kɔni olu b'a a tun ko ɲamajɛlaw bɛna ta ka tɛmɛ n'a sen fila ye a banna mɛ min f'i ye ni bagan fagara maa mun ka bagan mana fa ni bɛɛ ta ye i hakili latigɛ seli ko tɛ o ye wulibali ye yanni pɛsi mɔgɔw ma bagan faga wa i hakili latigɛ Fasikɛba ko a ko min ye direction de l'Institut national de prévoyance sociale quartier du Fleuve kɔnɔna na Yusu olu fana ye boucherw bila ka na i k'a dɔn k'a fɔ fɛn baganw fa an ko k'olu y'u ka tɔgɔ bɔra kɔnɔ bow ni jeliw kɔni kɛ fɛn kɔnɔ dɛ dingɛ kɔnɔ jiwo sira an ka fɔ dɛ à la direction de l'Institut national de prévoyance sociale il y a une pièce au quartier du Fleuve les bouchers déversent les déchets dans les caniveaux espérant qu'ils seront emportés par les eaux de ruissellement n'o ma taa ji ma taa n'o ko boucher wuli ka kɛ maaw kan boucher mun ye k'a dɔn INPS mɔgɔw ka i k'a dɔn k'a fɔ sogo fa misi fa k'olu kɔni ye bow ni k'a dɔn jeliw ni fɛn wɛrɛw ta ka t'olu bila dingɛ kɔnɔ ko san ma na ko jiwoyo bɛ taa n'a ye Fasikɛba ko k'a sɔrɔ ko bagan faga min filɛ nin ye dɛ ko a kan ka kɛ sariya kɔnɔ anw ka jamana kɔnɔ ko sariya de bɛ a la baaraw bɛɛ lajɛlen kan ka sigi sen kan nka maa dɔw bɛ yen olu ti faamuyali foyi kɛ a ko la dɛ olu tɛ wele bila dɔgɔtɔrɔw ma
ma olu b'a faga cogo min ja ko ka sɔrɔ ko direction régionale des services vétérinaires du district de Bamako a directrice Yusu ka kɔni ye fɛɛrɛw sigi sen kan yɔrɔ caman na ka munumunu salo kɛ sigidaw kɔnɔna na ka jateminɛ kɛ i k'a dɔn a bɛ cogo min na ko min y'u kɔni dabaliban madame Jiminde Jɛnɛbu Duɲɔ o ye fɛn min ye dɔrɔn sogo kɔni mi fa sugu bɛɛ lajɛlen la nka sogo lasago cogo ko de ka gɛlɛn o de a lafiɲɛ normalement la tabaliba dɔ de kan ka ɲini ka i ka dɔn mana da fɔlɔ ka mana da tabali kan ka sɔrɔ ka sogo ninnu da tabali kan o mana kan nka k'an b'a fɛnsɛ i ka dɔn dugukolo jala kan min ye microbe ni fɛn mun bɛ yen olu bɛ se ka yɛlɛ a fɛ cogo min na k'o fana y'a damana ko ba olu kɔni o koloni kɔni k'o tɛ sanuya baaraw kɔni ko fɔ k'an ka hakili to a la donna nataw la walasa an ka kɛnɛya ka se k'an sɛbɛkɔrɔ kɛnɛya n'o dɔw b'a fɔ k'a bɛ jeni ko n'a yɛrɛ na ka ban ko microbe bɛ faga Youssou Makan Sissoko n'ale ka fasiri ya ko abattage des bœufs à l'occasion de la fête des déchets un vrai casse-tête à Bamako ni ko ni ko gɛlɛmanba ye ni ko ni bɛ sina fan caman kɔni fɛ an y'a bɔ le sɔrɔ kɔnɔ bisimila Lajosi ne n bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min b'a ta o ye événement ye a ko de événement min ye ministre awa ale kumana a ye tɛgɛ ci cabali ka kangari da min ye aw ka dɔ Fenad Sete n'a ma ɲɛma ye Amani Ture n'u b'a wele ko Serpa Ngorongofin min ye aw ka dɔ Assise nationale de refondation o kɔni y'a jira k'a fɔ min ye aw ka dɔ société civile ɲɛmaaso dɔ kan ka ɲini o la o ɲɛmaa min filɛ nin ye aw ka dɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko k'an ka sigi sen kan ɲɛmaa t'u bolo de société civile bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan k'a kɛ jɛkuluba kelen ye hali ni b'i t'a la i b'a sɔrɔ dɔ bɛ o b'a bɛɛ ɲɛnabɔ o bɛ yen o ayiwa ala ka ɲa ka o bɛ yen o nka dɔ wɛrɛ de bɛ yen olu b'a fɛ k'o sigi cogo sugu dɔ la Lajos min ye aw ka dɔ tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw ka dɔ nin min filɛ nin i bɛ k'a fɔ maa dɔ bɛ yen n'o ye Amani Ture n'u b'a wele ko Serpa Ngorongofin ale ye awa min ye ka ale tun b'a fɛ ka wuli ka jɔ kɛ min ye société civile min ye aw ka dɔ sariya bolo min bɛ lettre min bɛ yen n'o ye numéro 00461 MMDTD SG Lajos min kɛra Afrikalo tile 4 san 2022 min filɛ nin min ye o ɲɛsina administration territoriale ma lase aw ka dɔn min ye nin ko bɛɛ lajɛlen ye i bɛ k'a fɔ aw min ye conseil national des organisations de la société civile lase i ka dɔn o min filɛ nin min aw ka dɔn lettre min kɛra n'o dira ministre ma ministre ye aw ka dɔn o kɔni y'a jira k'a fɔ aw min ye Amani Ɲangi e ka dɔn ko Amani Ɲangi min ye aw ka dɔn Amani Ture Ngorongofin e k'a dɔn aw min ye ko Malala o hakilina min b'o la min ye aw k'a dɔn k'a bila ka bɔ yen ne hakilila dɔ bɛ yen koyi dɔ bɛ yen koyi dɔ bɛ yen dɛ Lajosi o hakilina min bɛ yen ministre ko aw min ye kangarida a b'o kɛ ni ka ɲɛsin aw k'a dɔn Amani Ɲangi n'a nɔnaw ma ni aw k'a dɔn jaja aw nin ye fɛɛrɛ de tigɛlen ye o tun b'a fɛ ka ministre k'a sen don min ye aw k'a dɔn min ye Ngalange la ministre kɔni ye faamuyali sugu bɛɛ lajɛlen kɛ faamuyali kɛlen ministre ye lettre ci min ye Amani Ture n'o ye Serpa ye k'a jira a k'a dɔn min ye aw k'a dɔn ko tiɲɛ yɛrɛ la ko hali nin mi kɛ ko aw min ye Fenad Sete min ye i k'a dɔn k'o tɛ se ka ni jɛkulu sigi ɲɔgɔn kan cogo si la Lajosi aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la a ko kɔni bɛ yen ministre ko aw min ye a tɛ kun aw Amani Ɲangi na Amani Ture Serpa min ye aw k'a dɔn a tɛ kun a la cogo si la min ye aw k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ ni jɛkulu sigi sen kan min ye aw k'a dɔn Serpa ye n'o ye Amani Ture k'a ka wuli ka jɔ aw k'a dɔn k'a a jɔyɔrɔ tɛna ngolo fa la a ka nin bila an ka yan bila an ka taa ko wɛrɛ kama an ka taa ko wɛrɛ kama
jaja mi awkado amani ture serpa ngurugofi alep mi ka fere suku bela jele de tege mi ye awkado ka ministry ka sirada onye choko dola ministry awkado ale ko ya fa muya mi ye letra kono aya jira ka fo awadi wale ka fo ale ba no fe mi ye nyera la mi ye awkado la siki mingera no assist national la fondation o mi ye ko de ajira o mi ye nyera la awa ministry ka jabila comme fédération nationale mi ani association pour la décentralisation et le développement ko se ka ni jokulu siki senga choko shila mi ye akelena o pa letre mi ye awkado nyera la akono puma mi blane mi ye awa fere de ngalange do dato do ministry nye ay famale abla mega aya famia amani touré ngorongo fi sarba fe ala kanguna ya abla drawre nale ka fasere anya bo événement ngono ya kele mamadou tuman touré wati lawa serpa baro serpa yima chero de serpa eche ala ni che mali ngari kuy ngorongo fi ala ngasura chala anga ngoro bata me fina mali be enji furake la nyandi etitika barado ay etitika niveau la ba association ma jama ko association chama de fana ba bulu de isu ngabena ta ministre maso atama ne be min fo politique mo wi u kana na sinya sigi fudi u ka demu parce que mo be kan yina fendo ko si jamais y article do poser a be bon mo mo ide unde parce que ba ko ifap me ay mi ngamba do e ba chama vo yo anote donc la e ma fote wa serpent chero e ma fo ko o borani fini do ko shini machine ngena ma ko do ma fo ko mama kan yi chuo la ga deni e mo fo ga deni ka to ko fo ato fo ke feza ke e mo fo ya boti mo fo na ko ala ese ka ko do jate mine e ba fo chubi ba fo cha shini e kunu weni ma do machine ini ma wara do ma kale reti fo ma febli il faut faire attention ay bo ni fana ko kibe america na diga ni dong la la on ta americain ante fuyi o système americain o timma go nyama mana ge chojo ngame poti mo de ma tabari fazire wo de afrati la ko bay e tsega fo ko eni isu do ka so wele isu la ka wurina toy e shini machine tabari fazire tayini sradwa yusu ka do min bi tale ke siraba ka sara chejugu bala akara sibiri do kalo kle bisaba afrikalo ika do ka fo midiyan fafe banginida ale ni chiganna ni nyuance saraba ni moro worona ale ka yusu o ni ngoni to ta bikabu doye ale ni ka do sutarama do konni na nyuwa ngoni soro yusu matani shige yusu lu banana akodala de ko ni ngoni madnani luka bananda ko ni jugara kosobe matani shige tora kula manani luka bananda jugara kosobe o fatrike ba ko protection civile o lu koni fero ke ma banana ka tanu lu ka do hospital jimale la ka se ka ta deme do mo chugo mina ambulance flamu mbora tabakoro o ne nga ta deme do nunu koni mo yusu o ami min fo mobility wi ka ta don ni rete ni gazole bona gidronga aye tamasieni min be sia paro de signalisation ma aba fo chugo de katikar lamare do triangle u ka sigi mema hato mo o wise kana dondoni o ka debu be yoro jafo bado o me gazole bon me gidronga ni dafale me kana me ni triangle be se ki akli to ka bul dondoni ka tamashi yiri bulu yere te bago ma du misrala nyuma yusu mi yere a fen normally o de triangle no ti bolo ni triangle ti bolo tamashien doke anote ibe yiri bulu ba tege bi o kana be ke o men atemede parce que abeja fien mena na ba ta ka boy me triangle be mi ma yira ka fo fartima ko do be ni yoro ina ta doni noni ibe mo doni e mo ko bona na oni na fu gasol bone gidronga ni ngo ga yiri da munu abe bo munu ngo oluka mobili bita oluka nu ka triangle ma yiri da ube gaba kurun da ube aye tamakien do de koninge mimba jira ka ko ngoni fela na fendo be nama alaje anga yere la kana kan yere kisi ka bo fendo ma ni yere ma bladi chalimbe fen chamana o mi mun gara ka sabe ka gazali mbo wa ko se sere yusu ka do ne den tunungo kibaro ya mena min kono kuma da belaje le kloka yuma traure ni bara du deme de do ko ama ko bara de yusu kardo abora kabita kungulu koni gla
a bɔle a kɔni ma yɔrɔ ye bilen a kɔni bɛ nin waati in na Mukutari Balo ale a bɛ bɔ Mukutari Balo de ka so Musabugu yan waati min na a taara kungilayɔrɔ la yɔrɔ kɔni ɲagamina a bolo a y'a yɛrɛ sɔrɔ Sidi Samakɛ ka so Musabugu yan Sidi kɔni bɛ a ɲini Mukutari Balo fɛ n'a tulo b'an kan na nin waati in na a ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen kɛ a ka du dɛmɛden n'o bɛ tali kɛ a ka baarakɛla la n'o ye Yuma ye a kana nɔfɛ k'a bɛ ale ka denbaya kɔnɔ a ka nɛgɛjuru sira filɛ n'o ye Sidi Samakɛ ka nɛgɛjuru sira ye o ye 66 54 64 68 walima 72 27 87 01 a denni yɛrɛ i ka dɔn a ja filɛ nin ye i ka dɔn télé kɔnɔna ni maa min kɛra a ye Sidi kɔni ye ni maa min kɔni kɛra Mukutari Balo ale dɔnfɛn ye k'u ka fɛɛrɛ ɲini joona joona ka taa denni nɔfɛ a bɛ Sidi Samakɛ ka denbaya kɔnɔ Musabugu yan walima a kana renouveau la kibaruya jɔnjɔn bɛ di a ma a ka se ka fɛɛrɛw kɛ ka taa a nɔfɛ cogo min na. Là c'est ka dɔn Ala k'a to den ka ye